su nefti jabarani filɛbɔ ayo bismillah dongi baru kɛnɛ kan bi dongi baru bakurubaw la an bɛna kuma CEDEAO ale ka ciden jɛkulu nana bismillah minɛ kunungo an fɛ yan min sen fɛ u ni an ka jamana politikimaaw kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fo ka taa se jamana ɲɛmaaw ma an bɛna kuma kan bi dongi baru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen kibaruya wɛrɛw b'an bolo minnu bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ka bɛn bi araba juin kalo tile 9 san 2021 ma ayo bismillah. Ayo bismillah ko kura dongi baro kɛnɛ kan ina fa nya fɔ bakurubaw la cogoya min na CEDEAO ale ka ciden jɛkulu u ye bismillah minɛ an fɛ yan kunungo tarata juin kalo tile 8 san 2021 n'u ka ɲɛmaa ye Goodluck Jonathan ye u fɔlɔla yɔrɔ min na o ye Hôtel Salamu ye u ni an ka jamana politikimaaw kɔni ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o tɛmɛnen kɔ u sɔrɔla ka u kunda kuluba kan u ni an ka jamana ɲɛmaaw fana ye ɲɔgɔn ye an ka kunnafoni na Tijani Sidibe ale de ja ninnu ta ka jira anw na ni o tɛmɛna ka bɔ yen NDI u ye lakɔgɔli kɛnɛ sigi bi sɔgɔmada in na min kɔni ɲɛsinna muso 80 bɔɲɔgɔnko ma minnu bɛna kɛ kalanfa ye ka ɲɛsin musow ma muso minnu bɛna kɛ muso bɔ ye an ka kalafili nataw la ka fɛɛrɛw jira u la walasa u bɛ se ka sebaaya sɔrɔ kalafili ninnu kɔnɔna na cogoya min na o tɛmɛnen kɔ u ye waleɲuman dɔ sɛbɛn ta k'a di u ni politikitɔn minnu bɛ jɛɲɔgɔnya la ɲɔgɔn fɛ min bɛ taa jɔ politikitɔn 27 la o tɛmɛnen kɔ an ka kunnafoni na Aminata Daɲɔ ni a ka jatela Tijani Sidibe sigi in tɛmɛnen olu y'u ka kuma galamani tengu madame Sidibe Aminata Diallo la ni ale ye farafina jɛkulu min ni wasadenw bɛ a kɔnɔ n'a bɛ wele ko réseau des femmes africaines parlementaires ye an ka kɔrɔfɔw lamɛn. Sɔgɔmada in na an nana lancement de la pour que muso minnu bɛ parti politique kɔnɔ ani muso minnu tɛ parti politique fana kɔnɔ olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na NDI n'o ye National Democratic Institute a n'a ka partenaire olu de bɛ fɛ ka musow lancer ka musow dɛmɛ pour que quand élection minnu bɛ nalen muso caman ka se ka kɛ candidat ye donc aw yɛrɛ b'a dɔn an ka jamana bɛ waati min kɔnɔ sisan a ma nɔgɔn kosɛbɛ an bɛ ka gɛlɛyaw dilan ka donc an b'o camancɛ la donc an bɛ to de la k'a fɔ ko musow a y'aw jija aw ka na aw ka dɛmɛ bɛ aw ye yanni nɔ pour que aw ka se ka kɛ candidat ye cogo min aw ka an ka parti kɔnɔna na donc an b'o de kolobakari la yan nɔ sɔgɔmada in na an ye min ɲɛfɔ musow ye o ye de musow ka wuli k'u cɛsiri k'u gɛrɛ cɛw la formation min bɛna k'u kun bi ani sini ni sinikɛnɛ o formation in de bɛ n'u dɛmɛ ka ɲɛfu ɲɛna u bɛ se ka waleya minnu kɛ pour que u bɛ se ka u ka kandidaya in u bɛ se ka ɲɛnabɔ u bolo cogoya min na donc an y'a ɲɛfu ɲɛna fana k'a fɔ tiɲɛ don fɔlɔ-fɔlɔ an tun bɛ cɛw dɛmɛ kosɛbɛ an tun bɛ tɛgɛrɛ caman fɔ an tun bɛ na pour que cɛw ka ɲɛta ka kɛ sanayɛlɛ ka kɛ mais sisan an yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ni cɛ kɛrɛfɛ ni muso dɔ y'a dafa baaraw bɛ kɛ ka ɲɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa de o ɲɔgɔn dafa in o de b'a to jamana bɛ taa ɲɛ donc on b'a fɔ cogo min na développement a bɛ na de ni cɛ ni muso bɛɛ tɛgɛ donna baaraw la baara minnu don n'o ye jamana jɔli baaraw ye donc an bɛ fɛ k'a ɲini musow fɛ ne yɛrɛ y'u dɔ ye waleya minnu kan ka kɛ u ka n'o waleyaw dege yan pour que partiw bɛ se ka place d'u ma cogoya min na u ka se ka kɛ candidat ye u ka kandidaya ka se ka sabati an bɛ k'o de ɲɛɲini parce que expérience min b'olu la olu ye kalan minnu kɛ degeli minnu kɛra olu ye caman dɔn a la puisque olu bɛ caman dɔn a la olu k'o caman lase maintenant u kɔrɔw n'u dɔgɔw ma dɔgɔmusow ma pour que olu fana ka dɔ dɔn a la an bɛ ɲɔgɔn dege de an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de o ɲɔgɔn dɛmɛ an b'o de kɛnɛ kan yan nɔ politiki kunda mɔgɔ kelen tɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ fo bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan donc an bɛ ka bɛn musokulu caman de kɛ o de programme tɔgɔ de ko émerge
ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya ma ani baɲumankɛtɔn min bɛ wele ko Mali Health o ye bolodiɲɔgɔnma kɛ ni ka kalanbulon dayɛlɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ka baara ɲɛsin bɛ muso lajiginw ma walasa kasara minnu bɛ sɔrɔ jiginni senfɛ o bɛ se ka ban an ka jamana kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲinina Umar Tarawele ale tun b'a kɛnɛ kan an k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Bi lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye sabu Mali Health ka baara yɛrɛ fanba ɲɛsinnen don musow ni denw ka kɛnɛya ko de ma. Donc o baaraw kɔnɔna na an y'a kanu k'a fɔ ani ministère de la promotion de la femme an n'u bɛ se ka jɛɲɔgɔnya kɛ cogo min na an ka baara mun kɛ sigidaw kɔnɔna a bɛ se ka cari ka se Bamakɔ commune fan caman na. O de kama an ye projet sɛbɛn k'a ɲɛsin u ma k'a fɔ n'u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na an bɛ ka baara mun kɛ muso caman ka se ka bɔ baara in nu ma cogo min na yaasa denw ni baw ka kɛnɛya ko bɛ se ka sabati Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna na cogo min na. O de y'a to an y'o projet sɛbɛn Ala y'a kɛ Fafe y'an jaabi n'o ye département cellule technique du ministère de la promotion de la femme ka fonds d'appui à l'autonomisation et l'épanouissement de l'enfant. Donc an ye ɲɔgɔn faamu u ye sɔnna ka baara ɲɔgɔnya in sabati an bolo donc ka musaka bila an ka disposition na min na an bɛ se ka baara in waleya an ka sigida fɔlen ninnu kɔnɔna na. Donc o de la yaasa ka baaraw kurumu kari an y'a kanu ka jamana ɲɛmɔgɔw wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye ministère de la promotion ɲɛmɔgɔw ye ani CESCOM minnu bɛ yen n'ani olu kan ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc u wele ka na baara in kibaruya da u tulo kan ka sɔrɔ ka baara in kurubu kari yan'an tɛgɛ ka don baara la donc bi wele kun ye o de o kɔfɛ baara fanba bɛ na kɛ baara caman b'a kɔnɔna na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi baara in kɔfɛ an bɛna dɔgɔtɔrɔw kalan dɔgɔtɔrɔw bɛna kalan jiginni yɛrɛ cogoya ɲumanw na cogo min na o bɛna o kalan sɔrɔ mais o kɔfɛ ka kɛɲɛ ni sigidalamɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ y'a kɔnɔna na baara caman bolodalen don i n'a fɔ Segale y'a fɔ a ka discours la cogo min na an bɛ an balakaw fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ jɛkuluw ye jɛkulu min kɔnɔna na an b'u dege pari la parce que u fɛnɛ ka kan u k'u sen don u yɛrɛ ka kɛnɛyako la donc u bɛ musaka fara ɲɔgɔn kan yaasa ni gɛlɛya ye min sɔrɔ banako sira fɛ i ka se k'i yɛrɛ furakɛ k'i den furakɛ n'a ye fɛn tɛ jigatigikɛ bolo kuma bɛɛ donc an b'a fɛ an balakaw yɛrɛ k'u sen don u ka kɛnɛyako la o baaraw bɛna k'a kɔnɔ o kɔfɛ tuguni tɔnkulu minnu b'an bolo o tɔnkulu na an y'a kanu ka muso damadɔw fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ coopérative ye yaasa u ka se ka bolomayɛlɛma baara dɔ kɛ hali bi dɔ bɛ se ka fara u ka sɔrɔw kan cogo min na o baaraw b'a kɔnɔ o kɔfɛ tuguni an bɛ min wele ko insertion socio-professionnelle des jeunes denmisɛnnin minnu bɛ yen ni u ka kalanw ma taa yɔrɔ la walima n'u ma se ka taa école la mais u tɛ baara la donc an y'a kanu k'o denmisɛnnin damadɔw tɔmɔ baara in kɔnɔna na u bɛ baara bolofara dɔ ɲini ka kɛɲɛ ni Mali Health ka sɔrɔ ye ka kɛɲɛ ni projet yɛrɛ sɔrɔ ye an bɛ u dege o baaraw la k'o minɛnw san ka d'u ma pour que u bɛ se ka wele u yɛrɛ kolo la don nataw la o kɔfɛ tuguni muso minnu bɛ yen ni Ala y'u garizigɛ sabadenw ni filaninw na mais nɔgɔyaba ma k'u ye donc an b'o musow fana dɛmɛ u ka bolomayɛlɛma baara dɔ ɲini an bɛ se k'u dɛmɛ o la cogo min k'o musaka d'u ma u ka se k'o kɛ yaasa u bɛ se ka musaka sɔrɔ u yɛrɛ ye k'u hakili to denmisɛnninw na o kɔfɛ tuguni den minnu bɛ yen ni u somɔgɔw ma se k'u kalan école la k'u don école la donc an b'o den dɔw fana tɔmɔ ka u dɛmɛ u ka se ka taa école la denmisɛnninw ka taa école la parce que kalan ye den ka hakɛ dɔ de ye ani dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ wolosɛbɛn t'olu la n'a fɔra a bɛ bonya mɔgɔw hakili ma mais jamana in kɔnɔ bi den dɔw bɛ i b'a sɔrɔ wolosɛbɛn t'u la den dun fana ka hakɛ n'i ye tɔgɔ ɲuman da den la a ka hakɛ dɔ fana i ka wolosɛbɛn ɲini a la o de b'a ka jamanadenya sɛbɛntiya mais n'o tɛ den na a bɛ kɛ gɛlɛyaba de y'a ma don nataw la donc o den ninnu fana an bɛ den damadɔ ɲini olu la sigida minnu bɛ yen n'an n'olu bɛ ka baara kɛ ka se ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka wolosɛbɛn sɔrɔ cogo min na donc bref baara caman bɛ fɛn in kɔnɔna na donc a bɛɛ kurunkuruba sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an balakaw kan yaasa u ka dɔ ka fara u ka sɔrɔw kan u ka se k'u yɛrɛ hakili to u ka kɛnɛyakow la donc baara in yɛrɛ kunba de ye nin an lajɛbaaw ni ne bɛ dansigi bi dɔnki baro la min labɛnna nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw ka ɲamadali a n'a ka tulomadali la ni Alahu Taala sɔnna ma donna nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan an bɛna kunnafoni kura lase aw ma Ala ka su hɛrɛ caya